ami juma la janvier kalo tile saba san 2025 foli bɛ aw ye an minnu bɛ k'a lajɛ f'aw sigiyɔrɔ la a y'aw bisimila an ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan bi. Kunnafoni daminɛla ka sanga ni kunu alamisa ye janvier kalo tile fila an ka jamana ɲɛmaa General d'armée Assimi Goïta ale ye Ghana cidenkulu dɔw bisimila Kuluba palais kɔnɔna la. Cidenkulu minnu ɲɛminɛnen tun don Monsieur Alfred Mahama yɛrɛ kɔnɔfɛ min nana Ghana jamana ɲɛmaa kura kɔni ka ci dɔw lase an ka jamana ɲɛmaa ma. Ali bi an ka jamana ɲɛmaa ka kunnafoniyaw kɔnɔna la ka sanga ni sankura kɔni nali ye min na an ka jamana ɲɛmaa General d'armée Assimi Goïta a bɔra ka discours kɔni kɛ o kama ɲina a ye a yira ko san 2025 bɛna kɛ san ye min bɛna ta ka ɲɛsin an ka jamana seko ni dɔnko bina kuma ni o ye culture ye. An bɛ taa direkaw fɛ yen nɔ ka sanga ni tarata don ni o bɛnna 31 décembre 2024 ma a yirala k'a fɔ dire commune bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Garba Koyira kurun dɔ kɔni dafirila ji kɔnɔna la min kurun min tun bɛ ka bɔ dire ka i kunda Arawussereya kɔni kan kurun dafirili kɛla sababu ye ka mɔgɔ 5 bɔnɛ ani na mɔgɔ 5 ninnu na mɔgɔ 3 tun b'a la olu ye muso ye wa o kɔfɛ tiɲɛni caman kɔni kɛra ka da ka bolominɛ caman fana o tiɲɛna ji kɔnɔna la Ala ka hinɛ kɛ banbagatɔw la. Gawokaw fɛ yen nɔ ka sanga ni kunungo alamisa ye janvier kalo tile fila Gawo commune bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Gunzure o conseil communal kɔni ye lajɛba dɔ kɔni kɛ lajɛ min sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye wagati laban ninnu kɔnɔna bajiw yɛrɛ la kosɛbɛ min na a donna du dɔw kɔnɔ ka don foro kɔnɔ f'a bɛ ka siraw fana tigɛ o de kama fɛn min ye wabariya ni o kɔni ye Gawo marabolo dɔ kɔni ye mɔgɔ si tɛ ka se ka taga sugu kɔni jɔ min bɛ ka dekunba kɔni lase dugumɔgɔw yɛrɛ kɔni ma o kama u ye lajɛba in kɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ ni dekun in na cogoya min na. Buguni marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dugu min bɛ yen nɔ ko Garalo ka sanga ni kunungo alamusa ye nɛgɛ kaɲɛ 5 ani kaɲɛ 6 ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye 5 heures du matin ni 6 heures du matin wagatiw ye cɛ marifatigi dɔw ye binkani wale ta ka ɲɛsin Garalo de poste de gendarmerie kɔni ma min kɛra sababu ye gendarmelaka 2 olu kɔni tora a la an b'a fɔ Ala ka hinɛ kɛ u kelen kelen bɛɛ la. An donna sankura kɔnɔna la san 2025 okumu min kɔnɔna la an ka jamana douane tigilama o kɔni kan ka taa ni sankura kɔni recette kɔni ani ka taa o bilan kɔni da an ka jamana ɲɛmaa olu ɲɛkɔrɔ ka sanga ni san 2024 bilan kɔni bɔli ye an ka jamana ɲɛmaa kɔni ni misi wasara kosɛbɛ an ka jamana douane tigilamaw ka baara la ka da ka laɲini min kun kɛra o fɛ ni o kɔni tun ye recette hakɛ min ɲinina u fɛ u yɛrɛ la o sanfɛ ka caman kɔni fara laɲini kelen o kɔni kan ka da ka kɔni tun ɲinina u fɛ u ka recette kɔni ka se fɛn min ye sɛfɛ wari miliyari 795 ma nka u nana ni min ye o de kɛla sɛfɛ wari miliyari 866 ani a kun kan fɛn ye. Fanga ɲinitɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye wuliki jɔ Mali ye ni o ye parti politique dɔ ye olu ka cɛ dɔ ni o kɔni ye Ibrahima Nabi Togola a kibaruya carila kabini sibiridon tɛmɛnen ko ale kɔni minɛla cɛ marifatigi dɔw kɔni fɛ ka taga ni a ye kabini o don fɔ kana se sisan ma a ma segin kana a ka so wa a kibaruya kɔni ma sɔrɔ o kama a ka parti politique yɛrɛ kɔni ɲɛma ni o ye Abubakar Sumare ye olu kɔni ye kibaruya kɔni cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ walasa lakana tigilamɔgɔw bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogoya min na min ye Ibrahima Nabi Togola a bɛ se ka segin kana a ka so cogo min na. An ka jamana minisiriso min ɲɛsinnen don diinɛ ko ani an ka ladala ko ɲɛbɔli ma u ye a communiqué kɔni cari kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka commission min labɛnnen don kalo ko o kibaruya olu ɲɛɲinini o ma u ye a yira ko fɛn min ye arajaba kalo o kɔni ma ye an ka jamana fansi kɔni fɛ ka sanga ni tarata don tɛmɛnen min kun ye décembre kalo tile 31 ko o kama kunungo alamusa janvier kalo tile 2 o kɔni bɛna kɛ arajaba kalo kɔni tile fɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔna la an b'a fɔ Ala ka kalo in tɛmɛ ko ɲuman di an ma. Festival Sports on Mali ka sanga ni o tako 11 baaraw ye min bɛna laɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ janvier kalo tile 10 na ka taa bila a tile 11 na san 2025 o de okumu kɔnɔna la ka sanga ni kunungo alamisa ye janvier kalo tile 2 u ye kunnafoni di lajɛ dɔw kɔni kɛ walasa u bɛ se ka kuma cogoya min na ɲɛnajɛba in yɛrɛ a labɛn cogo ɲuman olu kɔni kan o de kama an ka monsieur Barou Diallo ale lamɛn ni ale yɛrɛ Festival Sports on Mali yɛrɛ lamɛnbaga ye Aisha Kone ale ka micro la.
Meta ko kan kibaru la nga mito ayesi konna la Burkina Faso ka olu feno ka sangani sankura na le Burkina Faso ministre de la défense ni o général de brigade Célestin Sempore ale koni willa ka taa ka cɛdenw lajɛ u dagayɔrɔ la min kɛra ka sangani tarata don tɛmɛnin ye a kɔni selen kɔfɛ a ka kɛlɛkɛcɛw yɔrɔ la a kumara u ye a ye a yira k'a fɔ an bɛna don sankura o kɔnɔna la san 2024 fintigilakaw ye wuli ka jɔ caman kɔni kɛ min na u ye taa kɔni caman kɔni tugu banbaga cɛwale tigilamaw la ko an bɛ wagati min na i ko sisan u fanga kɔni dɔgɔyara tɔ bɛrɛ tɛ u la tuguni o kama san 2025 u k'o kɛ u ye baraba minnu kɛ ka o tɔ lase ni o ye ka banbaga cɛwale tigilamaw sidatunu ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna la an b'a fɔ Amina yarabi ala ka laɲiniw bɛɛ kɛ sabati fɛn ye ala ka Burkina Faso basigi ka AES jamana bɛɛ basigi. An bɛ taa Laginɛ Conakry ka olu fɛ yen nɔ ka sangani sankura okumu kɔnɔna la Laginɛ Conakry jamana ɲɛmaa Mamadi Doumbouya ale kɔni bɔra ka kuma ka sangani sankura kɔni nali ko ɲɛ o ye min na a ye a yira ko san 2025 ni ala ma basi kɛ Laginɛ Conakry kɔni jamana ɲɛmaaw na fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka jamana ɲɛmasigi kalafili ka o labɛn cogoya min na a ka se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na era ni baden kɔnɔna la ka d'a kan an bɛ wagati min na i ko sisan Laginɛ Conakry fana bɛ furancɛ fanga de kɔnɔ ni o ye transition ye. An bɛ taa Libi ka olu fɛ yen nɔ Libi jamana ɲɛmaaw kɔni ye a kunnafoniya kɔni cari ko ka sangani san 2025 hiji koɲɛw ye Libi jamana kɔnɔ hijiden fɛn fɛn kɔni bɛ yen k'olu bɛna hiji kɛ ɲina san 2025 ka taa Maka ko fɛn min ye jamana gouvernement bɛna jɔ ni olu hijidenw kɔni ka musakaw bɛɛ lajɛlen ye kunnafoniya dira u ka jamana ɲɛmaayaso fɛ. An bɛ an ka bi kunnafoniyaw kuncɛ fait divers la an bɛ taa bɔlɔlɔsira sanfɛla olu la tiɲɛ don a fɔra ko Mali ye pays laïque ye ko maliyɛnden fɛn fɛn mana kɛ diinɛ min na a dagalen don i ye i k'i ka diinɛ kɛ Mali kɔnɔ ka d'a kan siya woloma tɛ yan cogo min wa diinɛ woloma fana tɛ yan nɔ o cogoya kelen na nka ni wagati laban ninnu na bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la a ko gɛlɛyalen don dɔɔni ka d'a kan fɛn min ye pasteur dɔ ni o ye chrétien diinɛ tigilama ɲɛmaa dɔ ye ale ka jaraw bɛ ka tɛmɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ kuma min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ dekunba ye kosɛbɛ ka ɲɛsin silamɛ diinɛ tigilamɔgɔw ma ka d'a kan a ka kumaw kɔnɔna la a ye kumaw fɔ ka taa se silamɛ diinɛ yɛrɛ kɔni ciba ma ni o ye prophète Mohammed ye ala ka nɛɛma bɛ a ye o kama maaw kɔni a ye u dusu furugu kosɛbɛ. Ayiwa aw minnu tun bɛ k'an lajɛ ni wagati in na ni bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la aw foli n'o fɔ aw sigiyɔrɔ la ka da aw ka wagatiw cogoya kan aw k'an bɛn sini sibiri ala ka bi jumaw bato bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka dɔgɔkun furancɛ tɛmɛ ko ɲuman di a ma.